Malien cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔ aw balimakɛ ni aw denkɛ mankan don Yoro Diakité alias Bintu Yoro le Beau. Bana jugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'an b'a fɔ a ma ko coronavirus ni dɔw yɛrɛ ko a ma Covid-19 an bɛ Ala deli Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi k'an tanga ka bɔ a ma. An b'a ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an ka saniya walew matarafa an kana sɛgɛn sanga ani waati an k'an tɛgɛw ko k'a jɛ safinɛ la. An b'a ɲini an fɛ n'an bɛ tiso an kana tiso ka kɛ mɔgɔw kan an ka tiso an nɔngɔnkuru la wa n'an bɛ tiso fɛn na an ka tiso fɛn na min bɛ utiliser siɲɛ kelen ka tila k'a bila poubelle kɔnɔ. Distance de sécurité ni o ye 1 mètre ye an k'a lajɛ k'o don an ni ɲɔgɔn cɛ. Waleya waleya fɔra min bɛ se ka matarafa saniya côté fɛ pour que Ala b'an bɛɛ kisi k'an tanga ka bɔ bana in ma an b'a ɲini an bɛɛ kelen kelen fɛ an ka sariyaw bato parce que waatinin ko dɔrɔn don bana de ye mɔgɔ jugu ye diɲɛlatigɛ a kuntala ka jan an bɛ Ala deli Ala ka sijan ni kɛnɛya ni laban ko ɲuman di an bɛɛ kelen kelen ma Ala k'an ka jamana kisi k'a tanga ka bɔ bana jugu in tɔɔrɔ ma a ye minnu sɔrɔ an bɛ Ala deli Ala ka kɛnɛya di an n'u ma a ma minnu sɔrɔ an bɛ Ala deli Ala kana an ɲɛ d'a kan Ala k'a ban pewu an b'a ɲini bɛɛ fɛ jama dalajɛw an k'a kɛ ni hakili ye parce que bana in a yɛlɛma ka di kojugu wa ni an ye fɛnw ye an na an sigalen don min na an ka wuli joona ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma ya Rabbi an bɛ Ala deli Ala ka anw ni an bɛɛ lajɛlen kisi ka an tanga ka bɔ bana jugu in tɔɔrɔ ma an ka saniya walew matarafa an ka jamana finitigiw u ye sariya minnu fɔ k'an ka bɔ a sira fɛ an ka olu bato ka bɔ u sira fɛ an bɛɛ lajɛlen kelen kelen ka kɛnɛya kɔsɔn n dalen b'a la k'a fɔ ni Alahu Taala ka jɛ ye Ala bɛ Mali kisi ka Mali tanga Ala ka barika don maliyɛnden kelen kelen bɛɛ la on est ensemble Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye